Ama filifiu Sherifla Jabarani Sodo Malikono ani Malikokan foli ani walimadon bɛɛ lase aw ma ni kuma b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don Jabarani kɔrɔ ka bɛn ni an ka ni jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ tali kɛ sɛnɛko bunakun kan sɛnɛ yiriwali dunkafa o sabatili Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni a hakilina ɲuman bɔra Mali alisilame ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali alisilame diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔrɔ a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara ka hakilina ba ta ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ma ka a tɔgɔ kɛ ko Haidara sababu ɲuman Haidara sababu ɲuman ale hakilina ye bureau national silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru tɔgɔ la olu ye hakilina in faamu ka wuli k'i jɔ n'a ye k'a cari Mali kɔnɔ ani Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ma k'a lase malidenw ma o hukumu kɔnɔna na an ye baara in a daminɛna Bamakɔ yan kabini a bɛ kalo caman bɔ baara in kunfɔlɔw kɛra Bamakɔ Bankɔni Jankinɛbugu la ka tila ka bɔ n'a ye ka se Haidara karamɔgɔ Haidara a ka cikɛ forow kɔnɔna na don ɲuman na ani a fan caman fɛ nin baara kofɔlen a bolo dara fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin kalanden minnu bɛ foro kɔnɔnaw la olu ka dɔnni taw kɛra ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru a déléguéw ka bɔ Bamakɔ ani Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na o baaraw o kɛra baaraw kunfɔlɔ ye sisan an bɔra n'a ye k'an kunda Mali fan wɛrɛw kan nka bamananw ko mɛn da ye mɛn tigila ye ni tinɛni ye min fɔ Bamba ɲɛdenko la n b'a f'i ɲɛna dɔnbaga la jɔnjɔn y'a fɔ kuma ka ɲi a tigi yɛrɛ bolo ko kɔnɔdenni ka b'a tigi bolo Yaya Konate ale ye baara in ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛba ye n'o ye président de la commission nationale de l'agriculture Yaya Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi aba Kamara kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ alhamdulillah aba folikan jumɛn b'i bolo teliya la ayiwa an b'i fo ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka foli lase a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma tabarikala minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ sabu ko to kana d'a ma ji kana d'a ma ko nka ko ɲina kana kɛ a kɔ ka Ansarudine Islamiya ɲɛmɔgɔyaso fo président Modibo Jalo ani a ka bureau dafalen k'o fara Mali Ansarudine ni diɲɛ Ansarudine tɔnden bɛɛ lajɛlen kan ani kanubagaw bɛɛ an bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen fo bawo Sirifila bɛ lajɛ diɲɛ bɛɛ fɛ. Dans le monde entier merci Yaya Konate kana an ka wele jaabi an b'i fo an ka bi maa filanan ale ye an balimakɛ Bakari Sidibe walima Bɛwani Bakari Bɛwani Sidibe fulakɛ Janwali i ni sɔgɔma an b'a baasi wala somɔgɔw bɛ ana ko sam baasi foyi tɛ an b'a kamara alhamdulilayi an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an lajɛbagaw ani an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma an bɛ an ka commission mɔgɔw fo bureau national fo taama kɛ ka taa yɔrɔ minnu na an ka foli b'u ye an b'an karamɔgɔ fo n'o ye ko sabu ɲuman ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ma Bɛwanikaw fɔ dɛ u ɲɛ b'i la dɛ an bɛ Bɛwanikaw fo n'Ala sɔnna o de ye ko yɛrɛ sun ye n'Ala sɔnna foli belebeleba an ka maa sabanan ale fana tɛ maa dogolen mais Ansaru cɛba don nka jamu b'a la sa an bɛ tila k'a jateminɛ Amadu Kulibali i ni ɲankuma e ka baara ɲɛsinnen bɛ fɛn min ye suivi évaluation commission tɔgɔ la e bisimila an bɛ aw fo Kamara ka télé Sirifila promoteur ni a direction bɛɛ lajɛlen na technicien bɛɛ fo ka malien bɛɛ fo bi ye 20 janvier o kuma 20 janvier caman Ala k'o fana di amina yarabi k'an faso Mali la ya rabbi amin Amadu an b'i fo kana an ka wele jaabi bi k'o foli n'o waleɲumandɔn n'o bonyamasegin kɛ k'a lasi ma an ka maa laban n'o ye Seydou Toye ne yɛrɛ ko a ma ko formateur waraba formateur min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ Seydou i ka baara ka ca dɛ i ye formateur ye i ye chercheur ye spécialiste fana ye ka ɲɛsin sɛnɛko ale ni jɛgɛ mara o tɛ de kosɛbɛ Kamara e bisimila sa Kamara an ka foli bɛ Sirifila duba ye n'i y'a mɛn k'i jɔni kunnandi k'i k'a fɔ ko sabu ɲuman o tiɲɛ n ka foli bɛ Ansaru international ni Ansaru national ye n'i y'a mɛn i gɔngɔn duuru i tɔrɔn fila ka kɛ dugu la siga t'a la an ka foli bɛ télé Sirifila ni a lagɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko an nana o diyara an ye an b'i fo kosɛbɛ
Bala ka yira malidenw na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka fɔ bi jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ni a bɛ tali kɛ sɛnɛko bunakun kan Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na k'a tɔgɔ kɛ ko Ayidara sababu ɲuman ni Ala sɔnna ma sɔɔni sisan donna ka a ɲɛ bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli k'a la Bakari Sidibe an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ sawale don kɛnɛ barikamaba don ka sabu kɛ maa ko dun ka fa maa ko sɔrɔ ani yiriwa e ko diɲɛ ko bɛɛ to o de fila kɔfɛ Bakari an ye baara in daminɛ Bamakɔ ka taa bi an bɛ Buguni an ye région fila kɛ ka fara Buguni kan nka yan'o cɛ baara dɔ kɛra Bamakɔ yan a ka di n ye ka i da don formation minnu kɛra Buguni ani Sikaso i ka ɲɛfɔli kunkurunin k'an y'a kan teliya la. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barika da Ala min sɔnna k'an ka layidu talenw k'an dɛmɛ an ka se ka a dɔw timɛ an ye formation in n'a tilala an delila ka bɔ plateau dɔ la yan an ye ɲɛfɔli kɛ ka fɔ an bɛna formation kɛ ka taa Mali fa bɛɛ fɛ Ala sɔnna baara in a daminɛna an ye yɔrɔ 3 kɛ n'o ye région 2 ani Bamakɔ yɛrɛ district fana an y'o kɛ Ala sɔnna Bamakɔ yan o ta kɛra décembre kɔnɔna na kamara Bamakɔ an ka antardini sigilen don comité sous section et coordination la n'i y'a ta an ka o sigiyɔrɔ ninnu a bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan comité sigi bɛ duguw de la fo ka taa se quartier ma o la Bamakɔ yan o quartier fɛn o fɛn bɛ yan ani dugu o dugu bɛ yen n'o bɛ Bamakɔ yɛrɛ coordination kɔnɔna na o bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ni ka fara sous section sigi bɛ communes de la o la Bamakɔ commune bɛɛ mɔgɔw tun bɛ kɛnɛ kan ni ka taa se section 3 min bi Bamakɔ n'o ye rive gauche ni rive droite ani Kalabankoro Ala sɔnna nin bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan Bamakɔ ta kɛra décembre kɔnɔna na ni ka taa fara nin bɛɛ kɔfɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ yen ni formation in ka di o ye u ka se ka na dayɛlɛlen kun dɔw ye o mɔgɔ caman nana ka na fara ninnu kan an ye Bamakɔ ta kɛ décembre kɔnɔna la o la Bamakɔ ta ban décembre kɔnɔ an ye région 2 wɛrɛ kɛ ka fara Bamakɔ kan n'o ye Sikaso ani Buguni an ye Sikaso ni Buguni n'i y'a ta o fana na an sera ka min kɛ o kɔnɔna na Bamakɔ ta kɛ to nin na a fana kɛra to kelen de la an ye tile 4 de kɛ Sikaso an ye Bamakɔ kɛ tile 2 mais Sikaso an ye tile 4 de kɛ kamara kɔrɔ an kun y'a jate k'a fana kɛ tile 2 mais Sikasokaw nana jira k'a fɔ vraiment olu fɛ sɛnɛ bɛ cogo min na ani olu bɛ jɔyɔrɔ min na Mali yɛrɛ tile 2 ka dɔgɔ la tile 2 ka dɔgɔ olu la vraiment a ka se ka lajɛ k'a kɛ tile 4 an ye tile 4 de kɛ Sikaso fana u ka cercle fɛn o fɛn bɛ yen Sikaso région kɔnɔna na o cercle bɛɛ ka ciden yɛrɛ kɛnɛ kan fo ka taa se u ka commune fɛn o fɛn bɛ yen o commune bɛɛ cidenw yɛrɛ ka taa fara dugumisɛnnin bɛɛ kan ani minnu nan'u yɛrɛ ma ka sɔrɔ u ma kɛ délégué ka na o la an ye Sikaso fana tile 4 kɛ o tile 4 dafalen ni ka sɔrɔ k'an kun da Buguni fana kan Buguni ta kɛra tile 2 k'o fana tile 2 kɛ kamara formation in na kabakow de b'a la vraiment an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn formation an ye jama min former nin kalo 2 in kɔnɔna na baw de don mɔgɔ baw de don ka bɔ duguw la ka bɔ communew na ka bɔ cerclew la o la ka bɔ fan bɛɛ fɛ ka na ka se ka formation in k'a kɛ kɛcogo ɲuman yɛrɛ la an sera ka ni 3 de kɛ waati yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ ka bɛn ni sanga in ma tubarikala i ni ce Sidibe halisa Ala ka kɔtaw Ala k'olu nɔgɔya karamɔgɔ Yaya Konate i bɔra Seydou y'a fɔ sisan Bakari y'a fɔ sisan formation in an karamɔgɔ ka hakilina don sabula ko i ka fɔ i jɔ ni kunna i ka fi sabu ɲuman ale de ye sababu ɲuman y'a to hakilina in sigira sen kan an bɛ se k'a dɔn hakilina in sigili sen kan aw minnu bɛ bureau national kɔnɔ aw jɔyɔrɔ yɛrɛ kɛra fɛn jumɛn ye baara in yaasa a bɛ se ka lawaleya cogo min na aw ye baara jumɛnw kɛ ani laɲini jumɛn b'aw bolo a ko kɔnɔna na. D'accord kamara toujours an y'a fɔ cogo min an bɛ an karamɔgɔ fo i da sera a ma ci ye ale ka ci de ye a b'a fɛ ka ɲɛda kura ye Mali kɔnɔ ni ko Mali o ye ko daminɛ yɔrɔ de bawo ko bɛɛ bɛ daminɛ yɔrɔ dɔ de la mais i bɛna fɔ ko farafina bawo ansardine bi farafina bɛɛ o tuma ni kelen na diɲɛ bɛɛ bawo n'a daminɛna ansardine bolo Mali kɔnɔ i b'a ye ansardine bolo fara minnu bɛ fan o fan fɛ a bɛɛ bɛ baara kɛ n'a ye o tuma international de don laɲini ye min ye o de ye ka se ka jamana yɛrɛ ɲɛda falen bawo jamana o jamana n'an y'a ye ko a développera a bɛɛ lajɛlen bi développer fɔlɔ dunkafa la ni kɔnɔbara langoloyara dɔrɔn foyi ti ɲɛ o jamana kɔnɔ wa ni fa kɛra
fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o kɔfɛ. Bon o la karamɔgɔ ka laɲini ye o de ye. Laɲini ni Sidibe bɔra k'a fɔ cogo min, tɛmɛnen na an tun y'a bolo da k'a fɔ an bɛna na baara minnu kɛ Ala ni ce, baara nin sera ka kɛ. O de la an bɛ bureau national fo, ka membre bɛɛ lajɛlen fo, ka Mali Ansar-Dine bɛɛ fo parce que bɛɛ de wulila ka jɔ walasa a ka kɛ. N'i y'a jateminɛ baara minnu kɛra a kɛra waati min kɔnɔ ni Ansar-Dine tɔn tɛ, n'i ko diɲɛ tɔn o tɔn ka nin ɲɔgɔn baara boloda nin waati ɲɔgɔn kɔnɔ a ka kɛ nin kɛcogo la k'a lawasa, a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Hakila maires y'o seereya, mɔgɔba caman y'o seereya an ka nin taama in kɔnɔ. Bon la an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn baara in labɛnna commission fɛ bureau national ka yamaruya kɔnɔ an karamɔgɔ ka bilasirali la ka se ka baara in boloda k'a kɛ, wa nafa camanba yera a la. Bon a kɛli kɔni baara in kɔnɔ an y'a ye an tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ la nimisa de bɛ kɛ a kɔfɛ. Bɛɛ bɛ nimisa, mɔgɔ minnu nana formation na olu bɛ nimisa, mɔgɔ minnu ma na olu fana bɛ nimisa. Yaro ye nimisa fila ye. Voilà, parce que minnu nana u b'a ye tiɲɛ na olu ye faamu min kɛ ka na, a n'u nana ni nata min ye, a n'u nana bɔ fɛn min kan, o n'o cɛ ka jan kosɛbɛ. Bon a b'o cogo kelen fana na olu bɛ tila ka nimisa minnu ma na a la k'a fɔ an nana ka na nin baara min kɛ an ye nafa min y'a la, hali karisa tun ka sɔrɔ yan, hali an ka dugulamɔgɔw tun ka sɔrɔ yan. Bon o kama hali sisan lisi dɔ b'an bolo a bɛ se fo yɔrɔ sigiyɔrɔma 4 ma min ni min tɛ kelen ye, minnu y'a laɲini olu nana min kɛ duguba kɔnɔ. Bon Sikaso n'a lamini bɛɛ nana Sikaso, Buguni n'a lamini bɛɛ nana Buguni, a bɔra k'a fɔ sisan Bamakɔ district bɛɛ nana Bamakɔ. Mais o kɔfɛ yɔrɔw bɛ k'a laɲini ko ka taa kɛ u yɛrɛ ka sigida la kɛrɛkɛrɛ bolo ma walasa sigidala den bɛɛ k'a sɔrɔ. Bon nin formation in tuma dɔ la k'a fɔ karisa kelen y'a kɛ, i b'a ye bɛɛ de ka kan k'a kɛ. Bon a bɛ bɛɛ nafa, bɛɛ mago b'a la, ɲɛci bɛ bɛɛ kan. Bon an kɔni ye fɛn min ye tɛmɛnen ninnu kɔnɔ n'an b'a fɔ i ka waati nin ka dɔgɔ a fɔli ma. Ala sɔnna. Vraiment a kɔni labɛnna ka kɛ waati wɛrɛw bɛ yen ni Ala sɔnna ma an bɛ an da na se u bɛɛ ma. Ni Ala sɔnna. Yɛrɛ an b'i fo ka sabu kɛ i y'a fɔ cogo min na effectivement formation ninnu kɛnɛ kan maa caman bɛ gɛrɛ anw yɛrɛ la u bɛ ɲininkaliw kɛ formation in yalima a bɛ se ka se olu ma cogo min na, nka bɛɛ k'i hakili latigɛ ni Ala sɔnna. Karamɔgɔya y'a fɔ cogo min na Hayidara ka laɲini maliden kelen kelen na Ansar ko tɛ, bɛɛ lajɛlen de don. I kɛra Ansar tɔnden i ma kɛ Ansar tɔnden a bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Amadu Kulibali, i yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ tɔn kɔnɔ min bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli ni fɛsɛfɛsɛli ani jateminɛw. Yaasa baara minnu bɛ ka kɛ an bɔra Buguni, an bɔra Sikaso ka na Buguni, ka fara Bamakɔ kan yan nɔ, e yɛrɛ ka jateminɛ kɛra fɛn jumɛn ni ko bɛɛ lajɛlen na? An bɛ foli kɛ baara in kɔnɔ an ka jateminɛ kɛra min ye o de ye vraiment mɔgɔw b'u sɛbɛ la minnu kanuna ka wele k'u kana formation kɛ parce que n'i ye Sikaso ta k'a lajɛ Sikaso région kɔnɔna na commune ni cercle min taara la a bɛɛ y'a participer administrativement Sikaso région yɛrɛ ye cercle 8 de ye. A cercle 8 bɛɛ n'u ka commune dafalen olu tun bɛ yen. Donc n'i y'o jateminɛ Sikaso baara in ta k'a lajɛ Sikaso ye sɛnɛ dugukolo ye, o kama o de y'a to Sikaso yiriwara fo ka taa tile 4 sabula u y'a nafa dɔn. Mɔgɔw tun b'u yɛrɛ ɲininka de sɛnɛ ye kalan kun bɔ wa, sɛnɛ ye formation kun bɔ wa. Ja a nana ye an tun bɛ laada kɔrɔw la waati dun bɛ ka yɛlɛma, o la f'i ka yɛlɛma ka bɛn ni waati ye pour que ka se ka sɔrɔ kɛ sɛnɛ la. Donc cogoya kelen fana na Buguni cercle 10 bɛɛ lajɛlen olu fana bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen nɔ k'a daminɛ Yanfoyila ka taa se fo Kajana, i b'u bɛɛ ta u bɛɛ de kun bɛ yen nɔ, donc ka fara u ka commune kan. Donc n'i ye baara in jateminɛ k'a ye a min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi a nafa o de ka bon kojugu. Bon i bɛ tila k'a ye tuguni musakabaw de donna la. An yɛrɛ ka évaluation fitinin na ni centre fila yɛrɛ gansan na n'an bɛ évaluation kɛ on est dans les 35 millions ka fara passé kan ka fara restauration kan ka fara ni i bɛ mɔgɔw ka per diem jateminɛ.
donc évaluation yɛrɛ la ka sɔrɔ ala ma tila ni centre fila gansan na dans 35 millions bon formation do fana min ni a document fana bɛ ɲɔgɔn fɛ ka di a tigiw ma i lafaamuyalen kɔ a la i ka kɛta la ni ala y'i yɛrɛ cɛsiri d'i ma k'i bɛ se ka sɛbɛnfɛn dɔ kalan bamanankan de la a sɛbɛnnen ngo la walima balikukalan na o gafe fana bɛ yen a kama pour que ni kalanfaw y'u kɔ don o k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ se ka bolodayɔrɔ sɔrɔ baara in kɔnɔna na o kɔrɔ an kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn baara daminɛ in kɔni na an ka jateminɛ ni yeli la an bɛ participant fo sabula an y'a ye o engagelen don bon bi ka jamana yɛrɛ fana lahala lajɛ ka Buguni zone lajɛ bi ka Sikaso zone lajɛ bi ko ni ɲɔgɔn baara bɛ se ka k'a kɔnɔ ni an ka jɛkulu in tɛ madala ni mɔgɔ bɛ sɔn k'i k'a kan i b'a dɔn k'a fɔ ko kow bɛ yen nɔ ka d'a kan mais o n'a ta bɛɛ sabula n'adamaden balolen don i bɛ min fɛ i b'o kɛ donc vraiment an kun bɛ se ka kuma fɔlɔ min fɔ fɔlɔ o de kɔni ye nin ye pour participants yɛrɛ ka engagement an bɛ se ka o de jira tubarikala Amadu Kulibali an b'i fo kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na effectivement a tɛ tɛmɛ nin kan sabula fan o fan an sera yɔrɔ minnu na an y'a ye k'a fɔ formation participants u nana k'a daminɛ la fo ka taa bila a kuncɛ yɔrɔ maa si ma bɔ wa wagati yɛrɛ dɔgɔyara mɔgɔw bolo bɛɛ sigira ka formation ninnu sɛbɛkɔrɔ lamɛn an b'o u fo la kosɛbɛ Seydou i to yen marhaba Tanatin tɔɔrɔ tɛ anba e ye kalanfa ye ne yɛrɛ y'a da i la ko formateur waraba a sabu kɛ n ye formation min y'i bolo formateur ka ca hakɛto bɛ a kan mais i bɛ sɔnni sigi ka formation kan kosɛbɛ fo ka taa fɔ participant kelen tɛ bɔ salle kɔnɔ k'a sɔrɔ dakun min taara n'a sɔrɔ a ma bɛɛ lajɛlen faamu Seydou o siratigɛ fɛ e bɛ an ye Buguni ni Sikaso dakun bolila mun ni mun de kan i ka kalanfaya hukumu kɔnɔ i ye mun ni mun de ɲɛfɔ u ɲɛna Kamara an ka foli b'i ye an ka foli bɛ Sirifula ye an ka foli bɛ Ayidara sababu ɲuman ye ka kun kɛ an bɛ jati wɔlɔw de tuma dɔ la an kasikan bɛ mɛn nka an yɛrɛ tɛ ye k'an kasikan mɛn k'an yɛrɛ ye o ye Ayidara sababu ɲuman ye an ka foli bɛ Ansardine ka membremaw ye minnu bɛ commune kɔnɔ ka b'u ka bugudaw la ka na fara ɲɔgɔn kan ka ni formation in kɛ an ka jɛ ka tile 2 sigiyɔrɔma 3 kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o barika da k'u ye Kamara ne kɔni kamana gana ne taara komi karamɔgɔ nka ne yɛrɛ fana ye kalan caman sɔrɔ a senfɛ ka kun kɛ miiri la an ye kalanso 3 de don tile 2 Kamara kalanso 3 mɔgɔ ka ca ni 100 ni kɔ janw ye don o don nka Kamara an bɛ tile kɛ si t'a fɔ si ma ko bɔn sen kan bɔn kun kan bɛɛ muɲulen don ka bɛɛ ɲɛmajɔ ka bɛɛ hakili sigi ka ta sɔgɔma fo wula an b'o foli kɛ Ansaru dugumamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye u ka muɲu na Kamara jamanajɔ ye jɛ ka baara de ye o bɛɛ n'i ka dakun don an karamɔgɔ Hayidara an ye kalan sɔrɔ ale fɛ k'an to an ka so an ye lɔnniyaw sɔrɔ a fɛ k'an to an ka so k'a sɔrɔ an ma deli k'a yɛrɛ ye an ye min dɔn a fɛ a kun diyara an yɛrɛ fana ye an bɛ sira sɔrɔ cogo di ka se k'an ɲɔgɔnnaw ladɔnniya o la bari kalan kuma bɛ yen a kɔrɔ bɛ yen an y'a faamuya k'a fɔ an karamɔgɔ ka kuma ninnu kɔrɔ ka kan ka fɔ ka kan ka dalaminɛ bɛɛ bɛ se k'a labɛn nka bɛɛ t'a faamuya an minnu ni Ala ye gɛrɛsɛgɛ d'an ma k'a faamuya a tun ka ɲi an ka se k'a kɔrɔ fɔ mɔgɔw ye o ka n'i kabakoya Kamara mɔgɔw bɛ kuranna kalan nka n'a kɔrɔ ma f'i ye i t'a dɔn fewu donc fɛn dɔw bɛ yen olu lajɛyalen don fɔli yɛrɛ la fewu nka kɔrɔ b'a la donc n'i dun tɛ kuma kɔrɔ dɔn a tɔnɔ bɛ dɔgɔya i kan o kosɔn an bɛ foli bila u ye ka barikada kɛ formation in bolila bi Kamara sɛnɛ ɲɛnkɔbaliw sɛnɛ tɛ ɲɛ ko minnu kɔ fewu bari an bɛɛ ye sɛnɛkɛla ye ɲɛma
Amadou Kulubali bɔra k'a fɔ ko n'i ko ko mɔgɔw ma a ye na n k'aw kalan sɛnɛ na u b'u yɛrɛ ɲininka k'i bɛna taa mun de fɔ anw ye est ce que sɛnɛ yɛrɛ bɛ kalan na an wolola a la ka mɔ a la nka mɔgɔ bɛ wolo ko dɔ la ka mɔ a la i bɛ kalan o la o de kosɔn tubabuden bɛ kalan kɛ tubabukan na arabuden bɛ kalan kɛ arabukan na a sera sa farafin fana an fana ka wuli ka an da tɔw ma ɲɛmɔgɔ ka kuma laseliw kɔfɛ o kuma na an ka kalanbolo nin tun ye ka ɲɛfɔli kɛ an ɲɔgɔnna sɛnɛkɛlaw ye an yɛrɛ sera ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ bi ni an sigilen don o kan a b'an balo a b'an makomisɛnninw ɲɛ a b'an ka musakaw ta walasa an ka ɲɔgɔn dege o ɲɔgɔnnaw la ka ɲɛfɔliw kɛ ɲɔgɔn ye sɛnɛ yɛrɛ tɛ taa min kɔ fewu o ye sɛnɛ dugukolo ye sɛnɛ dugukolo muɲulen don a ma kunlen don nka a bɛ kuma sɛnɛkɛla o sɛnɛkɛla tɛ suman ka kuma mɛn i tɛ dugukolo ka kuma mɛn o kɔrɔ de ko i tɛ se k'i nafa sɔrɔ sɛnɛ la bagan marala min tɛ dugukolo kumakan mɛn i tɛ kungo kumakan mɛn i fana tɛ nafa sɔrɔ bagan mara la o la an bɛ ɲɛfɔliw kɛ walasa mɔgɔw ka bin ka dugukolo ka kumakan mɛn n'i dugukolo ka kumakan mɛn f'i ka sɛnɛfɛn yɛrɛ kumakan mɛn an bɛ ɲɛfɔliw kɛ walasa sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛfɛn kumakan mɛn k'a fɛla u dɔn u bɛɛ dɔnlen kɔfɛ u ka ɲinita ye jumɛn ye u ka ɲinita ye min ye ni sɛnɛ tɛ ɲɛ u kɔ n'o ye bi ji ani nɔgɔ ani sɛnɛ nanfɛnw an bɛ ɲɛfɔli kɛ olu kan k'a fɔ ko nɔgɔ ka di suman ye nka sɛnɛkɛla de ka kan k'a lajɛ nɔgɔ jumɛn nafa bɛ a kan nɔgɔ jumɛn de ka ɲi a ma fɛn dɔw bɛ yen i bɛ sɔrɔ kɛ olu la nka n'i y'a jateminɛ i ma foyi sɔrɔ bari i bɛ sɔrɔ kɛ min na i bɛ bin kɛ o kelen de la o tuma i ka kan ka se ka jate kɛ k'a lajɛ sɔrɔ bɛ min na k'o dɔn o la an bɛ ɲɛfɔliw kɛ mɔgɔw ye walasa u ka se k'u ka sɛnɛw programmer ka planifier samiyɛ bɛ sɛnɛ bɛ kɛ tilema de fɛ n'i ma se sɔrɔ samiyɛ tilemalama na o kɔrɔ ko samiyɛ fɛ foyi t'i bolo samiyɛ bɛ tɛmɛ i kan de o tuma na an bɛ ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye walasa u kana tilema kɛ sigili la tilema kan ka kɛ baara minnu na ka samiyɛ ɲɛsigi an b'olu fɔ ɲɔgɔn ye nɔgɔko an b'o ɲɛfɔ i bɛ se ka farafin nɔgɔ dilan cogo min na k'i yɛrɛ lawasa ka sɔrɔ i mako ma se angɛrɛ ma fewu wala i m'i jɔ ka angɛrɛ kɔnɔ fewu o tuma n'i ye angɛrɛ sɔrɔ a bɛ kɛ dafa de ye n'o ye bonus ye nka sɛnɛkɛla man kan ka balan angɛrɛ la n'i ye burusi kɔnɔ sigila ye n'i tɛ duguba kɔnɔ sɛnɛkɛla ye an bɛ tila ka ɲɛfɔliw kɛ binfagalanw kan an yɛrɛ ka yan i bɛ se ka i yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ka dɔ bɔ bin fanga la ni an ka baarakɛminɛnw wala yan produit localiw ye ka sɔrɔ i ma produit chimique kɛ dugukolo la ka dugukolo bana k'i yɛrɛ bana wala ka dugukolo faga k'i yɛrɛ faga walasa sɛnɛkɛla ka kisi o tɔɔrɔ ma an bɛ tila ka ɲɛfɔli kɛ bagaji kan fɛn ɲɛnama fagalanw an ko fɛn ɲɛnama ninnu ka kɔrɔ ni an ye fagali kun tɛ nka an bɛ fɛɛrɛ kɛ k'u gɛn k'u mabɔ an na walasa an ka se ka balo ɲɔgɔn fɛ o tuma na an b'o fɛɛrɛw fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dege o kɛcogo ɲumanw na i bɛ se ka bagaji dilan k'i ka foro fiyɛ a dunni tɛ fɛn k'i la a marali tɛ fɛn tiɲɛ i ye mɔgɔ min fana bɛ na a dun a tɛ foyi se o ma kɔlɔlɔ la an bɛ barika da telesirifila ye ka barika da Ansardine. Merci beaucoup Seydou Touré i ka nin fɛsɛfɛsɛli ninnu a n dalen b'a la k'a fɔ maa caman bɛna tali kɛ nin na ka sabu kɛ n'i ye nin matarafa kuma dɔ la nɔgɔ bɛ gɛlɛya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni gɛlɛya donna na an ye san tɛmɛnenw na an yɛrɛ sɛnɛkɛla an y'angɛrɛ bɔrɔ sɔrɔ fɔ 7,000 8,000 n'i ko kɛ hectare 3-4 b'e bolo a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn donc n'i sera k'i yɛrɛ dege an ka ladala farafin nɔgɔ ninnu na a ka ca Ala fɛ faamu caman bi sɔrɔ a la yaya Hayidara sababu ɲuman bibi bin na hali ni maliyɛn bɛɛ ma lasɔrɔ maliyɛn bɛɛ tulo donna a kuma na yalwa Hayidara sababu ɲuman aw b'a fɛ ka aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la cogo di aw b'a fɛ k'a ka kɛ cogo jumɛn a impact jumɛn de bɛna jɔ anw ka sɔrɔ kan n'i ko an karamɔgɔ Hayidara tɔgɔ in dama a bɛ n'a fɔ i ko tile
dugujɛ ti pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ cogo min na tile bɛ ten n'ale bɔra dɔ t'a fɔ k'i jɛngɛnga filɛ o tuma a dira ko nafa bɛ ten wa a bɛna na diɲɛ bɛɛ sɔrɔ o cogo la ni ala sɔnna bon o la o kɔfɛ yanni n bɛ don i ka ɲininkali in jaabi kɔnɔ sama dɔw bɛ yen nɔ f'an k'o lase ka daminɛ Bamakɔ yan ministère de l'emploi a directeur ministère yɛrɛ mumɛ bɛɛ u ka cidenya sɔrɔ Bamakɔ formation kɛnɛ kan u y'u ka foli kɛ ko k'a lase an karamɔgɔ ma ko a bɛ baara min na ko jamana mago bɛ nin na ministère de l'agriculture olu ye ci bila ka jigin ka taa u ka bolofara bɛɛ la direction nationale de l'agriculture an n'o ɲɛmɔgɔba yɛrɛ sigira a fana seginna a kan ten u ye ci bila ka taa u ka démembrement bɛɛ la Sikaso directeur régional u y'an sɔrɔ formation kɛnɛ kan u ko k'u ka foli lase an karamɔgɔ ma ko ni maliyɛn bɛɛ y'a kɛ ale ta si ye ko sisan b'an sɔrɔ yɔrɔ la o ni an bɛ yɔrɔ min na tɛ kelen Buguni Haut Conseil ɲɛmɔgɔ nana kɛnɛ kan a ko k'a ka foli lase karamɔgɔ ma k'u wasolen wasalen bɛ ni a ye k'u b'u yɛrɛ ye a la yecogo bɛɛ la direction nationale de l'affaire religieuse o nana kɛnɛ kan o ko k'an kana fɔ formation in ma ko an b'a fɔ ko sɛnɛko wala baganmara ko dɛ k'an k'a fɔ k'an bɛ kan ka terrorisme ya kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ko yanni ka taa marifa ta k'i da kungo kɔnɔ i n'i muso tɛ i n'i den tɛ ko ni mɔgɔw y'u balo cogo sɔrɔ k'u kɔnɔ fa ko belebele bɛ bɔ a la o tuma k'an ka baara in ye o kɛlɛ de o tuma ko k'u ka foli lase karamɔgɔ ma maire tun ma ci sɔrɔ mais don filanan a bɔra a kalama ani boli donna an kan n'o ye Buguni maire ba yɛrɛ ye a ko n'a nana ko k'a ka foli lase an karamɔgɔ Hayidara ma k'a bɛ min na ko wasoko de don olu bolo k'u b'u yɛrɛ ye a kɔnɔ ye cogo bɛɛ la a ye kumaw fɔ tuma dɔ la komi a seereyaw b'aw bolo ni aw nana lase mɔgɔw n'a mɛn mɛn tigila ye mɛn da ye a ma d'aw ma a taara a dɔgɔkɛ bɛ yen o y'u ka jeunesse ɲɛmɔgɔ ye et puis Buguni sɛnɛko caman ɲɛmɔgɔya b'o bolo a y'o bila ka na o nana ka na tile bɛɛ kɛ an fɛ o taatɔla fana ko k'a ka foli lase karamɔgɔ ma k'u ye min ye k'a y'u wasa k'u b'a dɔn nin formation in ɲɔgɔnnaw bi kɛ de jamana de fɛ mais tɔn dɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala diina tɔn o ka wuli ka jɔ ni nin ɲɔgɔnna ko ye jamana ye k'u ye min y'a la k'o y'u wasa k'u dalen b'a la nin baara bɛ taa kuncɛ tuma o tuma k'i bɛ ɲɛda kura ye Mali bolo nin ko la min ni nin si tɛ kelen o tuma fo n tun ka o cikanw lase commission bɛɛ tɔgɔ la bawo ci ye juru ye k'a lase an karamɔgɔ ma o la i ye kuma min fɔ baara nin ni Ala sɔnna a bɛna Mali bɛɛ labɔ a bɛ Mali bɛɛ labɔ bɛɛ b'a sɔrɔ i ka sigiyɔrɔ la o la min bɛ yen dɔrɔn o ye labɛn de ye k'a kɔnɔ baara natɔ an tila Sidibe bɛna olu ɲɛfɔ an kun bɛ yɔrɔ minnu kan yɔrɔw k'u labɛn k'u sigi et puis a dama ka kan bɛɛ la fana an sariya ko tɛ dama ka kan bɛɛ la voilà n bɛ se ka min fɔ kuma la surunya na o ye nin ye Ala sago i sago. Merci beaucoup k'i fo kosɛbɛ Yaya Konate. Sidibe Buguni Sikaso ni Buguni i da sera ma ko maa ba yirikaw yalima n'i ko k'i bɛ da fɔ a bɛ taa maa joli la wa maa minnu yera lajɛrɛ in kɛnɛ kan n ka faamuna a yɛrɛ a ɲininu fɛ n'u fana seginna u ka kɛ ciden jolenw ye yaasa maa minnu sen ma kɛnɛ la sɔrɔ olu fana ka faamu sɔrɔ a la i bɛ se ka ci jumɛn lase olu ma. Kamara bi an bɛ segin ka TV Serifula fo ka yɛrɛ Kamara fo i y'a fɔ cogo min na an ye Sikaso ni Buguni de kɛ. N yɛrɛ ye sɛnɛkɛla ye o. I yɛrɛ ye sɛnɛkɛla. An ye karamɔgɔ ka foro kɔnɔ. A siga t'o la. An y'a fɔ cogo an ye yɔrɔ 3 de kɛ n'o ye Bamakɔ Sikaso ani Buguni. Bamakɔ ya Kamara dɔw ko an ma k'olu ka Bamakɔ sigi kɔni bɛna dabila sisan parce que k'olu kunbɛn sani u ka bolo minɛ yɔrɔ sɔrɔ sisan kɔni k'olu y'a dɔn kan ka taa fan min fɛ ko formation in bantɔ ye k'olu t'a ta ye u ka foro kɔnɔ ko n'i ye formation in ta an y'a f'i ye Amadu bɔra k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na Sikaso ye cercle 8 de bɛ yen région kɔnɔna na commune min b'a kɔnɔ ni Sikaso commune min y'an sɔrɔ kɛnɛ kan a bɛ taa commune 100 kɔ la a dɔw mɔgɔ 2 a dɔw mɔgɔ 3 a dɔw mɔgɔ 4 dɔw yɛrɛ mɔgɔ 5 ka fara o comité o fana dugu bɛ yen fana ani quartier minnu bɛ yen o fana bɛɛ ka mɔgɔw nana
nka n'i y'a fɔ ɲɔgɔn kan c'est-à-dire mɔgɔ yirikaw de don hali kuma dɔw i yɛrɛ b'a fɔ ko nin da in don i kɔni bɛ se ka jate dɔ bɔ mɛ i tɛ se k'a fɔ ko nin da in yɛrɛ don Buguni fana o kelen de don o cercle 10 fana n'a ka kɔnɔna commune n'a dugu olu bɛɛ de fana nana ka tila ka se formation ye fɛn de ye n'a fɔra ko nin ko in don kuma dɔw tile fɔlɔ bɛ kɛ dɔ kɔ n'o o ka mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan n'o ye kunnafoni d'o ma ko formation in bɛ nin ne kan ni dugu jɛra a bɛna mɔgɔ dɔ sɔrɔ a b'a fɔ salle bɛna fa ka taa sɔrɔ minnu y'a kɛ kunu olu ma se fɔlɔ labɛn kɛra min kama o bɛ dépasser voilà o bɛ dépasser o kɔrɔ ye mɔgɔ de ye kɛnɛ sɔrɔ min hali n'a ye ja fɔ ko dan t'a la yɛrɛ ka sababuya kɛ formation yɛrɛ tun bɛ fɛn min kan an karamɔgɔ bɔra ka fɔ a ka kuma na sɛnɛ tiɲɛ fɛn minnu kɔ fiyewu mɔgɔ bɛ ka former o de la i bɛ taa wariba min tiɲɛ engrais la hali ni bɛ engrais san sa mɛ n'o sɔrɔ 100 don a la i bɛ se ka 40 de don engrais la ou bien 30 sisan a tɔ bɛɛ bɛ se ka dilan e yɛrɛ ye ka sɔrɔ i ma wari don a la o n'a ɲɔgɔnnaw o kɔrɔ ye mɔgɔw former la n'a ye ja fɔ ko hakɛ yɛrɛ t'a la an kɔni bɛ se ka da dɔ fɔ dɔrɔn ko nin hakɛ yɛrɛ t'a la fiyewu ala sago i sago sago tigɛ la Sidibe waati banna pewu Amadu i ka kɔrɔfɔkuncɛ kuma ani i ka folikanw waati banna ayiwa an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na komi n'ala sɔnna ma don bɛna sɔrɔ don min na an bɛ se ka caman fɔ formation in kun kan bon an kɔni ɲɛ bɛ min na dɔrɔn dakuruɲɛ kelen dɔrɔn Mali dunkafa de bɛna sabati Mali suma a bɛna se ka mara ka ɲɛ an ɲɛ b'o de la et puis don nataw la Mali bɛ se ka i ka souveraineté yɛrɛ sɔrɔ nin baara in kɔnɔna na ni nin jɛkulu in ye ni karamɔgɔ ka laɲini donc aw fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ala ka waati wɛrɛ yira foro b'i fɛ ala barika la foro bɛ n fɛ foro bɛ n fɛ n bɛ ci kɛ sisan kɔni n yɛrɛ bɛ n yɛrɛ tɔgɔla ɲɔ dun n bɛ n tɔgɔla malo dun n bɛ n tɔgɔla kaba dun donc an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn Amadu monsieur le maire an bɛ maire dɔn ba fina nka vraiment an b'i fo merci n'ala sɔnna samiya nata an ka taa ci wɛrɛ kelen k'i ka foro la an ka di ala ma o bɛ bɛn a bɛ bɛn an ka di ala ma ni ala sɔnna Seydou mobili kɔni ale fara tewu a ka mun fɔ place nin bɛ yen ayiwa Kamara ne ka foli bɛ Mali sɛnɛkɛlaw ye an karamɔgɔ Hayidara sababu ɲuman y'a laɲini cogo min na a ma mɔgɔ ta tɔgɔ ma a m'a fɔ mun bɛ ne fɛ mun tɛ ne fɛ a m'o kɛ fewu a ko de n'an sera yɔrɔ o yɔrɔ a ka mɔgɔw ma a ye bɛɛ kalan mɔgɔ mɔgɔ bɛ lɔnniya fɛ a y'a di a bɛɛ ma an bɛ cɛkɔrɔba in fo ka segin k'a fo a ka ŋaniya ni a ka miirinaw la k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw ma ko sɛnɛ tɛ bolo kɔfɛ ko ye wa sɛnɛ tɛ sɛnɛkɛla tɛ maɲumatɔ mɔgɔ ye sɛnɛ bɛ mɔgɔ balo k'i la wasa k'i ku ni i yɛrɛ ye n m'a fɔ i bɛ kɛ milliardaire ye i bɛ kɛ millionnaire ye nka n b'a kɛ di bi a b'o gɛn ka bɔ i da la wa i bɛ balo cogo ɲuman na ka tɛmɛ fonctionnaire kan ka tɛmɛ commerçant kan ka tɛmɛ ouvrier tɔw kan an ka laɲini ye yanni san dan dɔ cɛ Mali sɛnɛkɛlaw an ka waso ni an se ka sɛnɛ ye an k'an kun kɔrɔta ni an ka baaraw ye o de ye an ka laɲini ye i ni ce ya i tɛ kulu sera cɛncɛn kan ayiwa an tun ɲinana Buguni dugutigi ka ci kɔ a fɔ dugutigi ka ciden nana kɛnɛ kan ko k'a ka foli lase karamɔgɔ ma o kɛra tɔw ye min fɔ a fana y'o ɲɔgɔn o la min b'an fɛ dɔrɔn an bɛ e de fo ka TV siri fila fo Monsieur Sogore a n'a baara ɲɔgɔn e y'an ye baara in na de ye a bɔra journal la ka wuli ka taa nɔfɛ ko nin man kan ka dogo ko diɲɛ bɛɛ kan ka bɔ a kalama hakili an b'o kɛnɛ dɔ de kan o la fo an k'o foli kɛ e yɛrɛ ye i fana ni ciwara dɔ ka kan o la an bɛ bɛɛ fo ni taama ma ban bolo fifa tɛ ban merci Yaya Konate ka bɛɛ lajɛlen fo an balima TV seri fila lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an y'a yira u la k'a fɔ bi jɛmukan kɔnɔna na an tun kɛlen bɛ ka wele bila Yaya Konate président de la commission nationale de l'agriculture au compte du bureau national de l'ansardine du Mali o kɔfɛ an ka maa filanan ale ye Bakari Sidibe ne yɛrɛ ko a ma ko Bɛwani Bakari fulakɛ ko nɔnɔ bɛ sira la kanalen Mohamed Keita n'o y'an ka technicien waraba le russe le maestro nɔnɔ kɛnɛ de ka d'ale souvent donc Bakari e ye secrétaire de la commission nationale de l'agriculture bureau national fɛnɛ tɔgɔ la an b'i fo ka n'an ka wele jaba diyara ye maa sabanan Amadu Kulibali monsieur le maire ne tun tɛ Amadu dɔn sɛnɛkɛla ye nka an ka taama in senfɛ n y'a dɔn k'a fɔ ko sɛnɛkɛla don Amadu bɛ sɛnɛ kɛ
ka ɲɔ sɔrɔ ka malo sɔrɔ fo ka jaga bɔ a la a ye tɛgɛrɛba fɔ Amadu Amadu an b'i fo kosɛbɛ i sɔnna ka na an ka wele jaabi a diyara an ye an ka maa laban ale ti maa dogolen n'i ko Seydou Touré i b'a fɔ ko sɛnɛ n'i ko Seydou Touré i b'a fɔ bagan mara n'i ko Seydou Touré i b'a fɔ jɛgɛ mara n'i ko Seydou Touré a bɛɛ lajɛlen Seydou Touré Seydou an b'i fo kosɛbɛ formateur waraba Seydou ka sɔn ka na an ka wele jaabi ko foli la segin ma ka foli k'a ɲɛsin kanubaga filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka dibilamaw Mohamed Keita le maestro ale bolo tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw la a kɛrɛfɛ je crois que Musa Kulibali o le kan ka sɔrɔ yen nɔ walima Musa Tarawele o fana bɛ yen nɔ ka nin bɛɛ lajɛlen fo fɛn régie d'antenne na Saka Kulibali ale bɛ yen nɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw garisigɛ kɛra fɛn min ye bi an ka bi jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen na o de kɛra ne an balima TV Serifila lajɛbagaw aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomadali fɛ ka ɲɛsin Serifila jakanso ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalam